Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma foyan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Alamisa tɛmɛnen Mali wasabulon kɔnɔ wasadenw u ye sigi dɔ kɛ sigi ni senfɛ u jɛra ka baara dɔw yamaruya di min bɛ ɲɛsin sanfɛ kalanso ani ɲinini minisiriso ma a n'a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ma. Amadu Kamara Seduɲare olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabara so tɔgɔ la sɔrɔlenw filɛ. An ka wasadenw o ye yamaruya di an ka minisiri min cɛsirilen bɛ an ka sanfɛ okɔlisobaw ani an ka ɲininikɛlaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique u ka direction générale de l'enseignement supérieur k'o bila sen kan ani institut Zayed des sciences économiques et juridiques minnu bɛna kɛ sababu ɲuman ye an ka sanfɛ okɔlisobaw ani an ka denmisɛnw minnu taara arabukan kalanni kɛ. Bon sariya nin tun bamalen don a fila tun bamalen don ɲɛmɔgɔyaso min bɛ se ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnana ekɔlisoba mun bɛ sanfɛ olu ka ɲɛmɔgɔyaso sigilen kɛrɛnkɛrɛnna a ma fɔ ko ɲɛmɔgɔso tun tɛ yen dɛ a tun bɛ yen mais gouvernement tun y'a sigi mais a sigili kɛra sisan sariya de ye ni sariya ye fɛn min sigi o bɛ baara nɔgɔya ayiwa o kulu ma sisan pour que o ka baara kɛ ayiwa a ye baaraba kɛ minisiri y'a fɔ ɲɛna cogo min na Badalabugu lycée la ye a ye lycée classe caman jɔ amphithéâtre c'est-à-dire écoledenw bɛ taga alors baara kɛ saliba min kɔnɔ o bɛ yen o yɛrɛ bannen kɔ pour que écoleso nin yɛrɛ ka se k'a yɛrɛ ta o ye so jɔ ACI kɔnɔ so min ni sangaso 3 b'a la jasa o musaka u ka école musaka école nin bɛ se ka ladon cogo min na o musaka ka sɔrɔ la ayiwa ne hakili la ni ninnu farala ɲɔgɔn kan n'a nana kɛ sariya ye sariya dun ale de bɛ mɛn mɔgɔw bɛ taa mɛ sariya bɛ to yen dɔw hakili la a bɛna kɛ jamana dɛmɛko ye même k'a la sabati. Nin baarakɛminɛn fila in u donnen b'a la a na kɛ misaliya ye ani sababu ɲuman ka ɲɛsin wɔrɔkɔfalen fila ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninnaka minnu bɛ taa arabukalan kɛ ni u ka kalanko a tun bɛ kɛlu bolo jɔrɔnanko ye minisiri a kɛlen ka nin sɛbɛn yamaruyali sɔrɔ debitew bolo a ka fɔ la nin na kɛ fɛnba ye ka ɲɛsin an ka sanfɛ okɔlisow ma ani okɔlidenw minnu taara arabukan kalanni kɛ. Bon sariya fɔlɔ ye an ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye n'an b'a fɔ ma ko direction générale c'est-à-dire ale ye baarakɛyɔrɔ ye min bɛ an ka ministère n'o ye enseignement supérieur yɛrɛ ye k'o bilasira ni ladilikanw ye ni kunnafoniw ye ka baara dɔw k'a ye walasa sanfɛ kalanko a bɛ se ka kɛ ka da laɲiniw kan ka da jamana taali laɲiniw kan ka da denmisɛnninw ka kalancogo ɲuman kan walasa n'u tilala u ka se ka baara sɔrɔ donc direction bɛ na ka n'o baaraw de kɛ ka an dɛmɛ k'a fɔ an ye anw ɲɛ bɛ nin de la nin bɛ tan aw bɛ se ka nin formation in kɛ aw bɛ se ka nin privé ninnu dɛmɛ baara la n'aw ye écoledenw former ka taa o sira fɛ donc n'an b'a fɔ min ma ko pilotage olu de bɛ na an conseiller ministre conseiller a n'a ka mɔgɔw k'a fɔ baara taabolo ye nin ye aw bɛ se k'a kɛ nin kɛcogo la n'o bɔra yen an ka kalanyɔrɔso dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko institut Zayed o jɔlen don ka ban a mɛnna a bɛna san 5 bɔ an bɛ fɛ ka u ka baara k'o don ba la kosɛbɛ ka denmisɛnnin minnu n'u bɛ arabukalanw kɛ duguma kalanw na n'olu bɛ fɛ ka taa kalansobaw la an bɛ fɛ ka yen dayɛlɛ o ye walasa u fana ka se ka na ngo kɔrɔ tɛ k'a fɔ faranko arabu dɔrɔn bɛ na ye mais an yɛrɛ ka Mali denmisɛnnin tɔw fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'a concours sɔrɔ u bɛ na ka na baara kɛ o la donc an kun nana o yamaruya de ɲini députéw fɛ bi walasa sɛbɛn minnu b'a an yamaruya an k'o baaraw kɛ u ka an yamaruya n'o sɛbɛnw ye an ka se k'o baaraw daminɛ a bɛ yɛlɛmaba don an ka kow la a b'a kɛ an ka denmisɛnninw bɛ bɔ n'u tɛ baara sɔrɔ fu bɛ siri o la bari ni kalan fɛn o fɛn bɛ k'u kunna ɲininkali fɔlɔ ye min ye n'i ye nin kalan kɛ n'i bɔra i bɛ mun baara kɛ ni jaabi sɔrɔl'o la o tuma na kalan bɛ daminɛ ni jaabi ma sɔrɔ o kɔrɔ kalan in tɛ se ka daminɛ donc a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka baarabaliya ko in na k'o baarabaliya k'o kɛlɛ kosɛbɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baarakɛminɛn kura fila u yamaruyali taara minisiriw ka sigili dɔ senfɛ min kɛra janvier kalo tile 13 san 2016 an b'a fɔ ko direction générale de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ale ni institut Zayed des sciences économiques et juridiques ko u nanu natuma la. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali n'o ye Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw olu ka jɛkulu ye ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Seydi Sherif Usman Madan Haidara bolo u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ labɛnw kan minnu bɛ ka sabati ka kɔn
mawludu ɲɛ mawludu nata ɲɛ Ousmane Sowore ani Seydou Ɲari u bɛ walawalali k'a ɲɛ ko kun kan. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Mali alisilame tomba do mun sigira sega san 2012 waati a sinsinnen do tasira mun kan ka se ka alakiraba kisi nɛma ba ye a ka diinɛ kanu a n'a nɛgɛ don alamadenw na o bɛ tali kɛ sufiya sira la n'o de maa ka bon ni maa ye maa ka wusa ni maa ye wa maaw kan ka ko to ɲɔgɔn ta la o tɛmɛnen kɔfɛ alisilamɛya ka donba minnu bɛ walima a ka ladalako min bɛ n'o yɛrɛ ye alakiraba tasira ye a b'olu fana ɲɛnamaya o de y'a to ɲina mawludu kalo yelen kɔ kalo ɲinibaw fɛ u ye kunnafoni kɛnɛ sigi mun babu fanba fɔra groupement ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ. Sigi nin ye sigi kɔrɔ de san o san ni ala y'a yira an ka hɛrɛ la ni an ka kiraba in sallallahu alaihi wasallam n'ale ka bangani kaloba in jɔra ani an balima journalisiw bɛ sigi leader tɔgɔ la fɛn min b'i bolo la ni o bɛ ɲɛsin mawludu ma k'a ɲɛfɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ani k'a ɲɛfɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ye. Alhamdulillah ɲinɛ mawludu ni ala sɔnna alakira bange ni kisi nɛma b'a ma o bɛna kɛ le 12 ayiwa a denkundi ni ala sɔnna o bɛna kɛ le 18 ni ala sɔnna o bɛna kɛ ɲinɛ ta in bɛnna o de ma wele kun ye k'o lase ka tila ko tuguni mawludukɛla fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Mali ye o bɛɛ k'u jija hakilila min bɛ yen bi silamɛya jɔyɔrɔ jamana ka ɲɛtaga la silamɛya jɔyɔrɔ jamana basigili la silamɛya jɔyɔrɔ adamadenw ka ɲɔgɔnkanu ni bɛn na foyi wɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ tuguni min bɛ se k'o sabati ka tɛmɛ silamɛya kan. ɲina groupement y'a kanu ka babu mun kɛrɛnkɛrɛn mawludukɛlaw ye o bɛ tali kɛ jogo kan i n'a fɔ ala yɛrɛ y'a ka kira mankutu cogo min na kuranɛ kɔnɔ. o de la leader b'a lase a ka mawludukɛla bɛɛ ma k'a fɔ ɲinɛ mawludu thème min b'a la o kɔrɔ ye mawludu bɛna kɛ wajuli sira min ka ɲinɛ kira bangeni ani kira ka fadailu n'o y'a kapisamandiyaw ye mawludu bɛ k'o ka kɔrɔ mais an ye min fara a kan o de ye wa innaka la ala khuluqin azim k'a yira k'a fɔ Allahu ta'ala y'an ka kira mankutu a m'a fɔ wari b'a bolo a m'a fɔ sanu b'a bolo a m'a fɔ a ka kusa cogo wɛrɛ la a y'a mankutu ni min ye maa ba bɛɛ bɛ mankutu n'o de ye ko Muhamadu e jogo ka ɲi e bɛ jogo ba kan mana jogo dekun bɛ jamana in kɔnɔ bi an bɛɛ b'a dɔn jogo de don ayiwa fo ka taa se limama ye labɛn dɔ kɛ kɔsa in na juma misiri ba la dekun kɔfɛ ani siran kɔfɛ ani minɛcogo ma ye k'o la bɛɛ siranna denbatigi ɲuman fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ fɛ i ka du ka bila sini ɲɛsigi la i denw ka se ka labɛn u ka du jɔ sini bɛɛ hakili wulila parce que jamana bɛ ka taabolo min kan an bɛɛ ɲɛ b'a la bon taabolo min don fɛn o fɛn bɛ se ka mago ɲɛ an na bi silamɛya dama don n'o tɛ foyi tɛ se ka Mali kunbɛn bi parce que Mali silamɛ jamana tɛ jamana min don an bɛɛ ko layiki de don an bɛ layiki jamana de kɔnɔ kafiriw ta bɛ kɛ yan silamɛw ta bɛ kɛ yan mɔgɔ wɛrɛw ta bɛ kɛ yan o tuma na kafiriw ka baara walima mɔgɔ wɛrɛ ka baara jamana faamaw an tɛ se k'a fɔ k'olu k'o bali parce que o bali bɛ gɛlɛya olu bolo kosɛbɛ parce que silamɛ jamana tɛ mais yɔrɔ dɔ tɛ silamɛ jamana ye mais danbe jamana don danbe jamana don yɛrɛ dɔn jamana don o tuma na ni cɛnni dɔw na lali sera a kɔnɔ faamaw tɛ se ka min kunbɛn ne ko n bɛ jumɛn fɔ n ka da la faama tɛ se k'o bali o mais n'a sɔrɔla jumɛn fɔcogo man ɲi fɛn bɛ se ka bɔ a la min bɛ se ka na ni jogo cɛnni ni jamana yɛrɛ halakili ye fɛn o fɛn bɛ se ka nafa ɲɛ ye o ye silamɛw ni silamɛya de tuma na o de la an b'a ɲini silamɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ mawludukɛla bɛɛ fɛ ɲinɛ mawludu bɛɛ bɛ kɛ kira de ka sɔlɔ silam mais a bɛ k'a ka mun kan a ye ɲumanya minnu kɛ tuma na an k'an sinsin o de kan khasatan n ye kuranɛ aya min fɔ n'o de ye Muhamadu e jogo ka bon fo an k'an janto jogo in de la ni jogo tɛ maaya tɛ yen ni jogo tɛ silamɛya tɛ yen. groupement ɲɛmɔgɔw kelen kɔfɛ ka bilasiralikanw di a ka tɔn bolofara bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ ani marabolow a jigi bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ani MINUSMA ka se ka lakana sabati mawludukɛlaw ye. Faransi jamana kɔnɔ commune min bɛ wele ko Pont-de-C
o mɛri nana taama la Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka taama in kɔnɔna na a nana Moribabugu commune de kɔnɔ sigi min kɔnɔna na ani Moribabugu yɛrɛ mɛri ni ɲɔgɔn cɛ ka fara Moribabugu sigibagaw kan u ye jɛɲɔgɔnya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ jɔɲɔgɔnya min bɛ ni commune fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Marietou Diallo ani Samba Tarawele olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabara so tɔgɔ la sɔrɔlen an ka jɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. Commune min bɛ Faransikaaw fɛ n'a bɛ f'a ma ko Pont-de-C olu ka mairie ni Moribabugu commune mairie u ye filaniya sinsin kabini san 2003 n'a bɛ f'a ma ko jumelage o hokumu de kɔnɔna la Pont-de-C mairie ani Moribabugu mairie u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka o filaniya in sinsin. Pont-de-C mairie wulila ka bɔ Faransi kana fɔ Moribabugu ni ka wotorow ni faliw di Moribabugukaw ma u ka se k'u ka ɲamaw cɛ ka commune lajɛya. Hakilina jigina Moribabugu mairie n'o ye Jara ye ni hakilina ɲuman in bɔra ale de la ale yɛrɛ de ye bolonɔbila kɛ san 2003 sɛbɛnna min b'a yira k'a fɔ ko Pont-de-C mairie ani Moribabugu mairie olu kɛra filaninw ye nin ko in kɛra tare Moribabugukaw bolo barisabula ka d'a kan Pont-de-C mairie dontɔ Moribabugu dugu kɔnɔ a y'a sɔrɔ cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ bɛɛ de nisɔndiyalen don walasa ka se ka a kunbɛliko ɲuman na. Koni baara daminɛna kabi 2003 wa ka b'o san min ni commune fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman bolodara ɲɔgɔn dɛmɛ sira kan parce que teriya in sigir'o de kan i bɛ dɔ di yan ne bɛ dɔ d'i ma min bɛ ne bolo ne b'o di e ma e fana fɛn dɔ bɛ e jɛ o bɛ ne bolo k'o di e ma ne fana b'o d'i ma bi wotoro den n y'a fɔ cogo min baara minnu bolodara ɲɔgɔn dɛmɛ sira in kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko komi Moribabugu maire tun y'a yira k'a fɔ min ye Moribabugu kɔnɔna la a ka d'a ye jeune dɔw bɛ yen olu ka se ka bololaminɛyɔrɔ sɔrɔ ani fana tuguni ɲamanko fana bɛɛ da b'a kuma la ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ la cogo di n'i ye bololaminɛyɔrɔ di denmisɛnnin dɔw ma olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲaman ka a daga doni ka bɔ yen o hakilina fɔlen u ye vraiment ko n'o don olu b'u tɛgɛ don a projet la ni o y'a baara bolo ye ka Moribabugu dɛmɛ a la a baaraw bolodara tɔwkɛ yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la min ale nimisi wasa ko a baara bɛɛ lajɛlen kɛra Moribabugukaw yɛrɛ fɛ sabula wotorow dilanna Moribabugukaw yɛrɛ fɛ yan ale nana k'o bɛɛ ye ko ale nimisi wasa kosɛbɛ sabula ni fɛn bɛ kɛ ni olu bɛ dɛmɛ kɛ ni a dɛmɛ baara bɛɛ bɛ se ka kɛ anw yɛrɛw fɛ yen ka tila tuguni a nafa an Moribabugukaw yɛrɛ bɛ se ka a tɔnɔ bɔ ko olu fɛ ko ye o ma wotoroko in nana o fɛ o ye a yɛrɛ ko ten tubabukɛ yɛrɛ ko ten ko tɔnɔ caman b'a la a tɔnɔ dɔ ye projet bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara di funankɛnin dɔw ma minnu bɛ ɲamaw cɛ nka a la belebele ale yɛrɛ ka jate la o ye ɲama minnu daga bɛ se ka bɔ Moribabuguda la. Ni mairie fila in bɛ baara kɛ k'u sinsin hakilinaw kan minnu bɛ se ka u ka communew bɔ nɔgɔ la. Pont-de-C mairie n'o ye Joël Birgo ye a y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ wa a ka fɔ la Pont-de-C kɛlen don ka ni filaniya in ta ba la. A y'a yira k'a fɔ k'olu ka san budget kɔnɔ n'o ye wari kasabi ye min bolodalen don ka se ka mairie ka baaraw kɛ Moribabugu niyɔrɔ b'o la. Pont-de-C mairie ye baara caman kɛ olu dɔw ye ka mansimaminɛw n'o ye ordinatɛrw ye k'o di Moribabugu ekɔlisoba ma ani livrew ka taa se u ka formation ma kɛnɛya sira basketikɛ terrainw. A y'a yira k'a fɔ ko baara dɔ bɛ sen na o bɛna kɛ sababu ye ka château jɔ Moribabugukaw fɛ ka se ka ji ɲuman lase u ma ani Moribabugu mairie ye hakilina falen kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni filaniya in bɛna sinsin fo ka taa fɔ ko min kɛra sa Moribabugukaw y'a yira k'a fɔ ko ni ko in diyara olu ye kosɛbɛ barisa a bɛna degun min bɔ olu kan Ala kelen dɔrɔn de b'a dɔn. Ka foli lase mairie fila in ma Moribabugu mairie ani Faransikaw ka Pont-de-C mairie u ka hakilina ninnu na minnu bɛna kɛ tɔɔrɔ dɔw ɲɔni ye ka bɔ Moribabugu commune denw kan ani ne yɛrɛ ye o dɔ ye n'i ko ɲama n'i ye ɲama cɛ ka bɔ mɔgɔ min da la i ye daga bɔ a da la i ye bana bɔ a da la i ye kɛnɛya se a ma jango u ye hakilina kura minnu don a la tuguni ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka ɲama cɛ ka tila ka yɛlɛmacogo ɲini a la a ka se ka kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ dilan donc a bɛna ni baara ko dilanni ye jango anw denmisɛnninw ye fana tuguni donc an bɛ foli kɛ ko in na ka tila k'a fɔ mɔgɔ minnu ye dɛmɛ kɛ ka se ni wotoro ninnu ni a minɛn tɔw dili an ka commune ma ka se ka ɲama ninnu cɛ an bɛ foli di a mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a f'u ye ko anw bɛ fɛn ninnu minɛ ni an bolo fila ye k'a minɛ ni an bolo fila ye k'a minɛ cogo la minɛ cogo min fana bɛ se ka tila ka olu fana wasa u ka fɛn dilen ka kɛ u ma nisɔndiya kana k'u ma tɔɔrɔ wɛrɛ ye. Ni mairie fila ninnu kɔni ka laɲini ye Moribabugukaw ka se ka ni wotoro ninnu ladon ka ɲa o dɔrɔn de bɛ na olu encourager ka se ka baara caman boloda u ka commune ka taa ɲɛ.
don kɛrɛnkɛrɛnni min tara ka ɲɛsin sida banakisɛ kɛlɛli don ma o don bɛ bɛn desanburu kalo tile fɔlɔ de ma o ɲɛnamayara Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka ɲɛmɔgɔya ta k'a di an ka minisiri ɲɛmɔgɔ Modibo Keita ma. A kɛra Palais de la Culture de la Tata Touré ani Mohamed Sidibe olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. An ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ Palais de la Culture la ka sanga ni sida banakisɛ kɛlɛli baaraw nun donni ni ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min n'a sugandira ka kɛ tasibila don ye ka ɲɛsin sida banakisɛ kɛlɛli ma. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in nafa ka bon kosɛbɛ bari ni nin don in ye nafa min bɛ sida banakisɛ kɛlɛli la o bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ani sida banabagatɔw la donni u kana kɛ kelenna mɔgɔw ye. A kana kan an ka jamana mɔgɔba caman kun bɛ o min bɛ tali kɛ premier ministre la ministre min n'a ka cakɛda ɲɛsinen don kɛnɛya nasiraw ma fo ka taa se sida banakisɛ cakɛda bolofara bɛ yen nɔ kɛnɛ denbayara n'olu bɛɛ lajɛlen yeli ye. Bi 1er décembre ye sida kɛlɛbaw ka donba de don. San diɲɛ kɔnɔ san tile kelen bɛ ta an ka jɔ an ka miiri an ka yira sida banabaatɔw la an n'u bɛɛ kelen fɛn fɛn bɛ se ka kɛ an ka se k'o kɛ an ye min kɛ san kɔnɔ an k'o yira puis an bɛna min kɛ san wɛrɛ fɛnɛ an ka se k'o yira donc bi kɛra o de kama mais sisan nɔ an ye sanji 30 nin kɛ kɛlɛ la mais o ye an bila position dɔ la furaw sɔrɔla fɛn caman sɔrɔla mais sisan nɔ an b'a fɛ ka sanji 15 de ta président ko k'an ka sanji 15 nin kɔnɔ min min na an ka sida bɔ diɲɛ kɔnɔ pewu alors diɲɛ président bɛɛ ɲɔgɔn da lajɛ New York olu bɛnna la an ka président tun bɛ yen nɔ a y'a kan d'u ma ko Mali b'a kɛ alors a nana fina a y'a fɔ an ye k'an ka programme kɛ an k'a kɛ alors an ka baara o de an bɛ ka programme sɛbɛn sisan n'Ala sɔnna mɔgɔ minnu bɛ sida fɛngɛ Mali bɛ y'a la donc an b'o baara dilan awa an dun tɛ se ka baara kɛ hali ni gouvernement ye fura bɛɛ ta ka baara sigi yɔrɔ bɛɛ la u tɛ se ka mɔgɔw bɛɛ dayɛlɛ ka furakisɛ bila i da kɔnɔ u tɛ se ka mɔgɔw bɛɛ ta ka taa jeli sɛgɛsɛgɛ u kɔni bɛ se ka baarakɛ fɛnw bila yen nɔ donc n'o kɛla an b'a deli bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili jagabɛɛ bɛɛ k'i engagé ka taa président na a yɛrɛ engagé kosɛbɛ a ye engagé cogo min na jamana bɛɛ k'i engagé cogo la fo ka na se an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Sida banakisɛ kun ye dankari kɛ kosɛbɛ Faranfinna jamanaw la. An bɛ don min na iko bi nɔgɔya kɛra 100 sara la ni 41 ɲɔgɔnna ye Faranfinna jamana 22 la. Mali jamana bi yɛrɛ ye o jamana 22 kɔnɔ. Baara caman kɛra nga ali bi n'a ka biya fɛn caman wɛrɛw bɛ kɔfɛ minnu kan ka kɛ nga o tɛ se ka sabati fan bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka sida banakisɛ kɛlɛ. Bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin sida bana kɛlɛli ma. A y'a dɔn ko sida yera jamana kɔnɔ a ka ca ni san 30 ye caman kɛra depuis fura tun tɛ yen mɔgɔ tun bɛ siran n'a fɔra ko sida bila dɔrɔn mɔgɔ hakili la o y'i salen mɔgɔ tun b'u dogo caman y'u kɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ ye alhamdulilayi bi kow yɛlɛmara furaw sɔrɔla banabagatɔw bɛ se ka fura ta pratiquement Mali fan caman fɛ n'i y'a ye bi don kɛrɛnkɛrɛnnen dira c'est pour que mɔgɔ hakili kana bɔ bana nɔgɔyara ani bana banna tɛ kelen o de y'a to diɲɛ fereke 4 mɔgɔw bɛɛ ko ko yanni d'ici 2030 ko sida bana ka kɛlɛ ka bɔ pewu pewu diɲɛ fan bɛɛ mais a ma ban dɛ bi ye lancement de premier ministre nana président tɔgɔ la ka jamaw fo baara min kɛra ka foli kɛ ka tila ka gouvernement ganiya fɔ tuguni gouvernement b'a la bi a b'a la sini sida kɛlɛli na a nana o de fɔ ni o fana banna bɛɛ kan ka bila a hakili la k'a bila a kunkolo la ko sida kɛlɛ ye don o don de dɛ mɔgɔ si kana ɲina i yɛrɛ tangali kɔ a tangacogo bɛɛ fɔra yen na ni min fana garijɛgɛ kɛra sida ye a tigi kana siran a kana siran a ka taa i yɛrɛ yira dɔgɔtɔrɔso la u b'a bilasira fura bɛ d'a ma u mana fura ta cogo fɔ cogo min u k'u jija ka fura in ta ten n'o kɛra dɔrɔn ni ala ni kira sɔnna je pense que vraiment caman bɛ bɔ sida bana in na. Wulikajɔ kɛra fan bɛɛ fɛ dɔnkilidalaw ka fara ɲɔgɔlɔnbɔlaw kan olu ma to kɔ olu fana y'u ka seko ni donko yira ni ladilikanw dili ye ka ɲɛsin sida banakisɛ kunbɛnni ma ka fara jeli sɛgɛsɛgɛ kan mɔgɔ kumana nin kɛnɛ in kan u bɛɛ lajɛlen y'i ba don waleyaw la waleya minnu bɛ kɛ dɛmɛ sira ye ka ɲɛsin sida banakisɛ kɛlɛli ma. An bɛ nin baara kɛ nin de la sifanw de bɛ yaala minnu gɛrɛsɛgɛ sida banakisɛ minnu gɛrɛsɛgɛ tɛ sida banakisɛ an bɛ yaala ka bɛɛ yaala
k'u ka joli sɛgɛsɛgɛ kɛ n'ale ye minnu gɛrɛsɛgɛ sira banakisɛ ye u bɛ se ka na an b'a f'u ɲɛna dugu la u bɛ se ka n'u ka furakɛli kɛ sutura la i m'a ye an kɔni tɛ bɔ ni mɔgɔ ye an kɔni b'a la de deli fɛn fɛn i dogolen don i y'a kɛ kɛnɛkan dɔrɔn de bɛ yaala su fɛ cogoya bɛɛ la walasa ka se k'i ka don mobili kɔnɔ k'i ka joli sɛgɛsɛgɛ kɛ bɛɛ se ka dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ i y'a faamuya minnu yɛrɛ labilalen don minnu ma yɛrɛ labila kɛ n'i kɔni y'an ka mobili ye dɔrɔn i ka se ka na ka n'i ka joli sɛgɛsɛgɛ kɛ. sida ye banakisɛ ye bana min n'a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ wa a bɛ dankari kɛ mɔgɔ b'a 2 fo ka taa se mɔgɔ b'a 3 ma san o san Mali jamana kɔnɔ o kadara kɔnɔ an ka wuli k'an jɔ ko kura walasa ka dankari kɛ sida banakisɛ la. Fanga ɲini jɛkulu min bɛ wele ko ADP Maliba u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan tarata tɛmɛnen quartier du Fleuve la u yɛrɛ dagayɔrɔba la walasa ka ɲɛfɔli kɛ sigida kalata min tɛmɛna novembre kalo tile 20 ka dusumakasaw yira ka sanga ni o waleya ninnu ye. Amadu Kamara ani Seydou Ɲare an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka kɛɲɛ ni kalata minnu na bɛnna an ka jamana kɔnɔ kalo tile 20 san 2000 ani san 16 n'o ye nagakɔrɔ kalafitaw ye élection communale o kadara kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulutɔ min bɛ yen n'o ye ADP Maliba ale kɔni y'a ka nisɔngoya a n'a ka dusumangasa o yira ka kɛɲɛ ni kɛwale jugu dɔw ye. ADP Maliba y'a ye k'a fɔ an dusuma kasara kosɛbɛ k'a ye k'a fɔ kalafili min kun kan ka kɛ malidenw ka wulikajɔ ye ka danayamɔgɔw suganti ka maa ladiriw suganti maa minnu bɛna an ka kominiw marabolo o ɲɛmɔgɔya ta. Donc o hukumu kɔnɔna la ADP Maliba y'a ka dusuma kasa yira ka jira k'a fɔ an ka jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔna la bi politiki bonakun kan mɔgɔw de kan ka sɔrɔ mɔgɔ minnu ye maa ladiriw ye mɔgɔ minnu ni jamanadenw ka danaya bɛ da u kan ni kala bɛ fili u ye danaya ni ladiriya kɔnɔna la u ka kan ka jɔyɔrɔ minnu sɔrɔ faso koɲɛw ɲɛnabɔli la u ka kan o sɔrɔ olu dun ye fɛnw ye fɛn minnu n'o bɛ lagosi se an ka jamana danbe ma a bɛ lagosi se an ka démocratie ma ADP Maliba y'a yira k'a fɔ o gɛlɛyaba minnu kɛra olu kɛra sababu ye jamanadenw u ma danaya min kun kan ka sɔrɔ baara kɔnɔ u ma o sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ kalafili tɔ tolen ni tile 6 ye jamana minisiri bɔra k'a fɔ ko kalafili bɛna kɛ ni sariya ye sariya sen min ni o bɔra ka bin k'o bɔ sen kan ka sariya sen kura bila sen kan ni jamana ɲɛmɔgɔba y'i bolonɔ bila a la ka a dankɛnɛmaya journal officiel kɔnɔ o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ADP Maliba y'a ye i n'a fɔ kalafili mɔgɔ mɔgɔ kɛra sira ye jamana kɔnɔ ani politiki tɔn bɛɛ lajɛlen hali minnu bɛ fanga la olu ka tɔn bɛɛ kɛra sere ye k'a fɔ ko nafolo kasabi de bɔra k'a kɛ ka adamadenw k'u ka danaya san nin kalafili in na bɛɛ kɛra sere ye k'a fɔ ko kalafili sɛbɛnw olu tun bɛ n'o ye bulletin o votelen tun bɛ mɔgɔw bolo u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ladon bureau de vote kɔnɔ bɛɛ kɛra a sere ye k'a fɔ hali commune de la an kɔrɔ ki jaabiw bɔlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw tila k'a yira k'a fɔ ko voix 1000 ani kɔ o kun sonyɛna kun taraki k'o bɔ dɔw bolo k'o fara dɔw ta kan bɛɛ lajɛlen kɛra sere ye k'a fɔ mɔgɔ 10 hakɛ o de bɔnɛna nin na sɔrdasi ani an ka minnu tɛ finitigi olu ye nin élection in kɔnɔna la an bɛɛ kɛra sere ye k'a fɔ an ka marabolo 60 ani kɔ kalafili ma se ka kɛ olu kɔnɔ sariya sen min dun sen kan ni collège électoral convoquera o t'a yamaruya k'a fɔ ko kalafili ka kɛ jamana fan dɔ la ka fan dɔ to yen o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana fan caman bɛ yen Gawo b'o la Tombouctou bɛ o la commune 2 b'o la commune 1 b'o la ani yɔrɔ wɛrɛw olu bɛ sunɔgɔ n'u ɲɛ kelen de ka sababu kɛ bɛn ma kɛ olu ka jaabi kan parti baw bɛ ɲɔgɔn na yen an mɔgɔ si t'a dɔn min bɛna bɔ o la. ADP Maliba n'ale ye fanga ɲini jɛkulutɔ ye n'a bɛ fanga senamatɔnya la an bɛ waati min na i ko bi a kɔni y'a yira k'a fɔ kalafili ninnu senfɛ olu ye conseiller 200 ani maire 10 ɲɔgɔnna sɔrɔ wa u ye cɛbɔ kɛ commune 187 ɲɔgɔnna na. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun kɔnɔna na k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.